Bi tarata Desanburu kalo tile 27 san 2025 IATV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na. Kunnafoni dantigɛla tile 16 min talen don walasa ka ɲangata walew kɛlɛ a ɲɔgɔn yeba kɛra bi tarata Desanburu kalo tile 27 san 2025 Kayi conseil régional kɔnɔna na maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Kalanbulon min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Académie de la culture et de la citoyenne o baara hukumu kɔnɔna na sibiridon Desanburu kalo tile 20 san 2025 kalan dɔ sigira sen kan mun tun bɛ tali kɛ baarasɔrɔ gɛlɛyaw kan walasa ka fɛɛrɛ ni hakilina di sifinnakaw ma a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Kayi conseil de cercle kɔrɔ kɔnɔna na. Seko ni dɔnko nasiraw la Festival international de Kakɔlɔ baaraw bɛna kɛ jumadon Desanburu kalo tile 26 san 2025 ɲinanta babu bɛna boli min kan o de ye Kakɔlɔw ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔ bɛn ni keleya sabatili la. Kunnafoni kuncɛla Mali ni Niger ni Burkina ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko AES u ka ɲɔgɔn yeba ta ko filanan ka kan ka kɛ Bamakɔ o hukumu kɔnɔna na Niger jamanakuntigi ale bisimilala ni o ye Abdramane Tiani ye Mali jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye kunun tɛnɛn Desanburu kalo tile 22 san 2025. Ni kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la minnu kamanina kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.